PRVM fasoko ka politiki ton ye wuli ka jɔ boloda ka ɲɛsi kucala ka sanga ni politiki yɛrɛ baaraw boloda cogo ye ni nin wuli ka jɔn ye u y'u ka san baara bolodalenw da jira mɔgɔw la ani ka fasoko ka politiki ton sinsi ko kura Sikaso marabolo kɔnɔ fasoko ka section min n'a sigilen do kucala u kelen do ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ walasa fasoko ka laɲiniw olu bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye. Donc an bɛ contexte min kɔnɔ bi an bɛ rentrée politique la kucala an ka laɲiniba ye min ye o de ka kunnafoni di kɛ ka bɔ parti sanfɛ ka na a dugumala na cogo min na parti dugumamɔgɔw bɛ se ka parti faamuya halisa ka fara kan an ye faamuyali di nka ni ɲɛmaaw yɛrɛ bɔra sanfɛ ka na dugumala na ka tila ka na faamuyali wɛrɛ fara an ta kan o b'an dɛmɛ an ka baara la an ka parti ka implantation bi an bɛ commune 34 ayiwa commune 36 cɛ la donc o b'a yira an na k'a fɔ vraiment ɲɛtaa b'an bolo don nataw la n'Ala sɔnna an bɛ cercle datugu. Hakilina falenfalenw kɔfɛ o ni fasoko yɛrɛ ka cɛbɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mamadu Umar Sidibe ye kucala section musow ka fara denmisɛnnilakaw kan u y'a yira k'a fɔ u labɛnnen do sanga ani wagati ka dɛmɛ don fasoko ka nin cɛbɔ in ma walasa a bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔya kalata nataw la. Mais an bɛ baara in na fɔ an ninakili laban an b'an ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Mamadu Sidibe ka bɔ fo Bamakɔ a n'a ka délégation mɔgɔw an kɔni cɛsiri de b'an bolo yan farifaga tɛ yen an ka denmisɛnninw a n'an cɛw n'an yɛrɛw cɛsiri de b'an bolo yan dɛ wa an b'an cɛsiri fana fɔ an ninakili laban an t'a janfa bi an t'a janfa sini an bɛ dugawu de kɛ président ɲɛnama Ala k'o sigi an kunna président ɲɛnama Ala k'o sigi an kunna an bɛ dugawu kɛ an ka cɛbɔ ye Ala ka se k'a sigi an kunna an yɛrɛ k'an cɛsiri min bɛ se k'a labɔ k'a jɔ kɛnɛ kan. An ka bɔ fasoko danbe ni danaya ladiriya o de mako bɛ Mali la bi an kana kɔrɔlen min kun bɛ parti ko la an b'a fɔ ko aw ka bɔ a la t-shirt ko ni thé ko an k'o bɔ a la an ka voter mɔgɔ min bɛ se ka jamana lafiya anw ka ye la o de ye ni parti ye n'o ye PRVM ye donc o de y'an ka laɲini ye jeunesse bɛɛ ka nin faamuya jamana ka lafiya o de b'anw lafiya. Ni nin wuli ka jɔn ye fasoko kanubaga politiki tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'o dɔw bɛ tali kɛ CODEM Mouvement Mali Kanu MPR RPM SADI UDD fo ka taa se ADEMA n'a ɲɔgɔnnaw ma olu bɛɛ lajɛlen ye fasoko ka nin hakilina in waleɲuman dɔn o min ye olu bɛɛ lajɛlen kunkilenna ye. Vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ an ye fɛn mun ye an ye mobilisation min ye o b'a yira an na k'a fɔ PRVM ye parti ye parti min jɔyɔrɔ ka bon kucala kosɛbɛ donc Mali Kanu ni PRVM cɛ fasoko an ka courant bɛ passer kosɛbɛ ta problème fosi t'an cɛ an bɛ ɲɔgɔn ka kow kɛ kelenya ni badenya kɔnɔ. Fɛn min ye fasoko yɛrɛ ka cɛbɔ ye n'o ye Mamadu Umar Sidibe ye ka fara coalition du renouveau politique CRP kan a y'a yira k'a fɔ a kunna wololen don kosɛbɛ ni ɲina rentrée politique baaraw ye kucala a tilala ka welewele kan kɛ ka ɲɛsin fasoko tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u ka ɲɔgɔn minɛ togoya min na u ka laɲiniw bɛ se ka sabati u bolo. Bi an bɛ kucala yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ kumakan sabatili don ko ladiriya fɔlɔ ye bɛnkan sabatili kɛli ye an kun yira ta kucalakaw ye k'an bɛna b'u ye parce que u ye baara min kɛ 2013 la a bonyana anw yɛrɛ hakili ma ka wuli kalo 3 dɔrɔn ka taa élection na ka jɔyɔrɔ 4 sɔrɔ i kelen ka sɔrɔ i m'a dɔn ka sɔrɔ tɔw kun bɛ 4, 5, 6 olu faralen ɲɔgɔn kan vraiment o y'an jigi fa a la k'a fɔ an ye mun fɔ depuis a daminɛ n'o ye danbe dan ladiriya ye olu y'a faamuya wa u ye baara kɛ n'a ye u seko damayira la donc an nana de ka na d'abord k'o foli kɛ o foli kelen ka rentrée politique kɛ ka na bi na an bɛ sira mun kan n'o ye élection présidentielle sira ye ka na kibaruya d'u ma kibaruya min bɛ sanfɛ Bamako yen nɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ olu ɲɛf'u ɲɛna u yɛrɛ ka gɛlɛya min bɛ yen k'o ta k'o sɛbɛn an bɛn'o don an ka projet de société la pour que taalen ɲɛfɛ u k'u yɛrɛ ye u b'a kɔnɔ déjà dɛ mais k'u y'a k'a fɔ ko an nana k'u ɲininka u hakilina ko bɛ an bolo kɔrɔlen wa ka dɔ fara o kan ka na dɔ fara danaya kan an nakun y'o de yarabi Ala ka danaya sabati an ni kucalakaw cɛ yarabi Ala ka danaya sabati an ni Mali mɔgɔw bɛɛ cɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in senfɛ fasoko ka taamadenw u y'u ɲɛ da dugu maabaw kan n'o bɛ tali kɛ kucala politiki mɔgɔw a diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka taa se a ladala ɲɛmɔgɔw ma wa a hakilinaw bolila an ka jamana lakana togoyaw kan ani kalata nata o min bɛna boloda juillet kalo tile 29 ni ka labanna ka dugawu kɛ an ka jamana ye bɛn ani kelenya sabatili la o min yɛrɛ kɛra ka kɛnɛ datugu.